Ye tele marsi kalo kile mugani dulu samba fila ane mugani nani amunu sawale mana mali kono mali koka anga jabaranuka anga foli bawo ye dande foli mina ye gona nga ko suru wati sile mali kwaru jabaranika au bismillah na fondamne labi ame awla dunya ka fo duma jon temele marsi kalo kile mugani fila samba fila ane mugani nani ko juba kalaw ye biman wala do ta ka isla jamana de jabara kinda so ba do kono ni kera sabu ye kamo chama bone nina ane ka chama wore jubi kasangano wala ya je jubinge mali jamana ya ka deme siren dia isla jamana de ye gala ya yin wati kono nana kono funi seben do kono ni kono kuma kala na anga jamana television so bala juma do marsi kalo kile mugani fila samba fila ane mugani nani mali ye bingano wali jubin ko sebe ni kera mosku isla jamana na juma do marsi kalo kile mugani fila samba fila ane mugani nani o tuko yakale na franjala fanga jamana kunti colonel Asimi Goita mali dum tola ane mali gouvernement tola aye mali ka jumaira kanyesin isla jamana nyamogoma ane a jamana de wala saka jamana kuntigi makisal no nabla ni dimasina marsi kalo kile mugani nani samba fla ane mugani nani senegalika million wulon fla ana konka fen minu jenselen tunu marabulo tan ane nani konnana ane jamana wala ulu welela kazo lutu ke biro kono wala sa ku ka jamana kuntigi duruna sugandi ku kakan ka sugandi le ke jabo tan kono do de ni wonte ulu minu ni le tan duru soro ku ka projet de société ne fo jamana don ye ga kabine kuno siro no funi kun folo be ka jira ka fo temi ye fanga sinaw ka chebo no ye Basiru Dumai Faye ko de be tenga chebo to nyoma Brazil ka fe yo temi ye sanfien ba do ye o ye mo ni duru faga jamana korean fanfe so do bina Petropoli Brazil jamana konnala foyo ba temene kofe ni ye mota ane saba fa marsi kalo kile mugani fla samba fla ane mugani nani o foyo ba ni sababu bora nema ba do nalila ni ye teni ke do ko chamandela Rio marabulo konnala o kofe aye nobla so bolo ni Rio la kasoro kase Espirito Santo kisili jakulu ye bara ke dimasi na marsi kalo kile mugani nani sanjiba do koro wala sa ka dumedo kasara ba to ma kabo sanjiba en kololoma ni damnena Brazil kono vanve kabine jumado karangarale ala Espirito Santos ane Rio de Janeiro marabulo la ni ye mogo ane juru faga kabi kunafuni au kunche ameta Fransi jamana kan Fransi jamana nyemogo Emmanuel Macron ya fo Benjamin Netanyahu no Israel premier ministre ye kate jena ye ko Israel kabi arafa kan jamana kuntigi fulani no ye nyongo soro kuma nyongo ya ukonna na telefonu de sinfe ni dimasina marsi kalo kile mugani nani samba fla ane mugani nani Fransi jamana kuntigi ya ka sombale ya jira kokura Israel jamana ka bingani na arafaka ka Benjamin Netanyahu la some kololola bingani mbese ka ke kololo minu sababu ye nene be anga bi kuna fone ya kunje ambe afwala ka jamana basi au ka ambe do la kuna fone kura ulu kene ka outside au kana nyine ka abone ka like ane ka partage